بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أمبال مشرف لا تيفي لجبو أموفو نسلامك فولي نوي على كيشنا كهيننا كبركة أمبال الله تعالى دلي على كوكا أني أو بلا جلينا بو ladado sanwosa ankaramgo Muhammadul Mahi Munir Haidara ni adone noni andalay alebe mauludu kenebasi atedebugu 759 logements ka kon wajulu nye sufe obeje ka Qur'an kalambake anika ala kofo chamanke atedebugu misrila ka mauludu barau nyebla o lada ina klena sibiridon so mara fe février kalo kle muwa ani saba samba fla ani tan ani kononton kalande uni kanubagaw bora fam bela jelen fe kata wele injabi Qur'ane kalana ka chaya ka ala kofo chamanke Qur'ane kalam baraw o dailela an khalifa fe noy Umar Traoré. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Arrahmanir Rahim Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم أولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. Qur'ane jigine ka banka ala kofo chaman ke zikru munun kera ani Qur'ane hake munun kalana mama tikambo ale nyefoli ke anyi ola ala nyabe munun be ala kota ala nyabu la munun be ala ka here du ka kila ka ala kota ala nyabu la ala nyendu ko nga ala bu to jon kama au ka ni wirdi chaman koso ala bu do jon ga hinana au ka hinana ni wirdi chaman koso ala bu mo to joni koso aw kan wurdi chama en koso o kuma na ay wurdi munun kabi ni hadara en kono ni si yorayna nanga shewka ya mariyai no show mamla arabi bun mahi haidarai anaka ana dogonu bela jeli an shek andala yara mi nambo ka mauludi kene kaniye no show mahi tomai no show munur de no show mahi mode na to da ma show mahi yara la amo de ka hadara kono amo de ka wurdi kono amo de ka mauludi keneka asera ka ambila ka do minke ayere bakun ye abalema ye aka hadara ye aka jamana ye aka duye silama ye hadara ma belejele ye ay wurdi minke amno jate ta fo ayani Qur'ane kala hake minkera Qur'ane kala hake chama de du alhamdulillah am ala fo am ala barkada bi ni nema chama ina ni wurdi chama ina ala wurdi munun ni ala yara kuma na wurdi munun ka no astaghfirullah hay ala ko fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursil samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina ay astaghfirullah chamake la ilaha illa allah chamake kirako afdalu ma qultuhu annabi anna wa nabiyuna min qabli la ilaha illa allah ala kira fami fo ani no nyuma munu konanye mi nga fusa beye mi korotola baye mi yakwale do abaye mi noroka do bo abela jele ko de la ilaha illa allah ye anyo chama fanake o ko fa nana kafi chama ke kafi min bala ni alaka wasaba kono kafi min bala na alaka tanla ba kono kafi min bala ka ni alaka fasa yakfikahumullahu wa huwa samil alim inna kafaynaka almustahzi'in anglalaka munke ay allatifu ke no ala yaraka hinaye ala yara ka hina be latifu min kono anyo chama fanake wo ko be kana hasbunallahu wa ni'mal wakil ni hasbunallahu wa ni'mal wakil kanu ke ka kunje anyo min ka amuno jato da faye ay astaghfirullah min kabi bi so madaina sigiyoro ina misri kono we astaghfirullah million kele ani wa bi wolovla ani wa sheki astaghfirullah million kele ani wa bi wolovla ani wa sheki muso tayara astaghfirullah ba bi sabai astaghfirullah babi saba muso yemika woyoyi angala kana la ilaha illallah anyo damine an la ilaha illallah million kele ani wa bi wolovla ani wa sheki anyo deke million fila la ilaha illallah million fila wa bi wolovla ani wa sheki muso we la ilaha illallah wa bi woro ani woro muso de oke la ilaha illallah
waa 66 muso y'o kɛ an tilala kana kɛfi kɛ o kɔfɛ kɛfi kɛra 3 ani waa 60 ani waa 8 ye 3 ani waa 60 ani waa 8 muso ye waa 90 kɛ kɛfi la waa 90 muso ye min kɛ o kɔrɔ kɛfi la an tilala kana latifu daminɛ an ye latifu 4 ani waa 50 an y'o de kɛ latifu 4 ani waa 50 an y'o de kɛ muso ye latifu u ye waa 100 ani waa 30 muso de y'o kɛ latifu ba 100 ani ba 30 muso y'o kɛ an tilala kana hasbunallahu ba 100 ani ba 80 o de kɛra hasbunallahu da muso ye ba 50 sɔrɔ hasbunallahu wa ni'mal wakilu la muso ye min kɔrɔ kɛla hasbunallahu ba 50 ye o kuma na fɛn min sɔrɔla ka kɛ bi an fɛ ni dugu ni misiri barikama in na ni misiri lahɔrɔma in na ni dugawu minɛ yɔrɔ in na k'a kɛ jamakulu ye k'a kɛ silamɛ bɛɛ lajɛlen ye k'a kɛ an ka hadara ye k'a kɛ an ka hadaradenw ye k'a kɛ an ka sɛkuw ye k'a kɛ an denw ye k'a kɛ an ka duw ye k'a kɛ jamana ye k'a kɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ye ala k'a kɛ hɛrɛ ye diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma ala k'a kɛ tɔɔrɔ ɲɛnɛ diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma ala k'a kɛ hɛrɛ sabatili ni lafiya sabatili ye ka don diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka don du kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ka don jamana kelen kelen bɛɛ lajɛlen kɔnɔ ala de ye yiriwatigi ye ala ka hinɛ yiriwalen don inna allaha wasun alim wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh kɛnɛ in ka ɲi hali bi minisiri min ɲɛsinen no diinɛko ani batokow ma ale ka ciden tun bɛ kɛnɛ kan n'o ye bakari kuma ye ale fana ye foli kɛ minisiri tɔgɔ la fɛn fɛn sen y'a yɛrɛse ni kɛnɛ in kan yan naam minisiri tɔgɔ la an ka foli b'aw ye kɛnɛ yɛrɛ organiser baw u ye hakili ɲuman min sɔrɔ ka invitation ci jamana ɲɛmɔgɔw ma minisiri ko k'u fo o la ko ale yɛrɛ ma yan sɔrɔ mais ko n kana ka cikan fɔ a ka foli b'u ye ko k'a da dinamaw tulo kan jamana jigi b'aw kan jamana ka danaya b'aw kan jamanadenw ka danaya b'aw kan ayiwa aw de bɛ se ka kɛ sababu ye bi gɛlɛya min bɛ jamana in kɔnɔ gɛlɛya in a ka ban a bɛ ban cogo di ni aw ka dubabu ani aw ka baara donc jamana ɲɛmɔgɔw jigi bɛ aw kan jamanadenw jigi b'aw kan donc ko k'aw fo k'aw barikada minnu ye kɛnɛ organiser Mahi Aidara a n'a ka jama ko k'u fo ko k'u barikada invitation diyara ye a diyara ye a bɛnna ma donc dakurunya damadɔ la discours tɛ mais n'i cira f'i ka i cikan fɔ o dɔrɔn de don donc an kɔni jigi b'a diinɛ ɲɛmɔgɔw kan an jigi b'u kan bi an jigi b'u kan sini an jigi b'u kan n'u ka dubabu ye sabu ka d'a kan jamana bɛ bolo min kan bɛɛ b'a dɔn donc mɔgɔ si kana sɛgɛn dubabu la an ka jɛ ka dubabu kɛ jamana in ala k'a suma an b'a fɛ mali ka kɛ min ye ala k'a ko ye ala k'an kisi sɛtana tɔɔrɔ ma donc dakurunya dama kuma min tun bɛ ne bolo o ye nin ye assalamu alaikum an ka sirifukɛ yɛrɛ n'o ye muhamadul mahi munir haidara ye ale yɛrɛ fana y'a ka nisɔndiya yira ka foli bila nabaw bɛɛ lajɛlen na bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صل اللهم على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر ولتأتفي بنظرة تأتي لنا بالظفر الحمد لله أم ألا تنو نيغا ألا بركدا كألا فوق ألا ولين يماندو أنجلين وكا صلي أنجا نبي نيمان باينغا نو سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم alimi nale kera soro jujoye alimi nale kunte soro tei alimi nale kunte madadu tei ambi ala tanunaye ninga ala barka dani aye alimi na kira rahmatan lil alamina na zigimbe ode hine dola tando sisa ninga nga wali nyuman doke ka jira ala la aye femindi ama ambi ala tanu ola ninga ala barka da no ye mauludiye dobi se ka fo ni wati na ko la ni mauludu ke wati wa mauludu bi ke wati bele jilila ni mirila
k'a dɔn k'a fɔ ala ye hinɛba in di e ma n'o ye sedina muhamadu sɔrɔ ye waati o waati hala da n'i ye sɔli kɛ siɲɛ kelen i ye mawuludu kɛ ala yɛrɛ bɛ mawuludu kɛ waati bɛɛ lajɛlen la a da hali selifarida 5 ma a bɛɛ lajɛlen ye mawuludu dɔ de ye an bɛ ala tanu ni ka ala barika da ka ala fo ka ala wale ɲuman dɔn ala tilala ka an gɛrɛngɛrɛ ni k'an kɛ sheikhana ahmadu tijani ka kalanden ye an bɛ ala fo la ka wale ɲuman dɔn ka ala tanu ka a barika da shehu tijani ka kalandenya kɔnɔ a tilala k'an gɛrɛngɛrɛ ni k'an kɛ sheikhana ibrahim ɲasi ka kalanden ye an bɛ ala fo la ni ka ala wale ɲuman dɔn shehu ibrahim ɲasi ka kalandenya o sɔrɔ kɔnɔna na ni k'an kɛ malam tijani ka kalanden ye malam tijani ka kalandenya kɔnɔ ala tilala ka anw gɛrɛngɛrɛ k'an da kɛ fusamandiya ta fusamandi ni k'an kɛ sheikhana muhammadul mahi ka kalandenw ye sheikh muhammadul mahi jumɛn ko don an b'a fɔ cɛ o cɛ ye ala dɔn hakikaya la i ye ala dɔn hakikaya la mali in kɔnɔ i bɛ cɛ min ka mizani kɔnɔ n'o ye sheikh muhammadul mahi ye an bɛ ala tanu n'a ye ni ka ala barika da ka ala fo ka ala wale ɲuman dɔn sheikh muhammadul mahi ka khalifa n'o ye an fa ye a n'an damajuru samaba n'ale de kɛra sababu ye ka anw fara ɲɔgɔn kan nin kɛnɛ in kan an filɛ nin ye sigi min na nin ye ale ka yamaruya kɛnɛ dɔ de ye an bɛ ala tanu n'a ye ni ka ala barika da ni a ye n'o ye sheikh muhammadul muniru ye an bɛ ala tanu ni ka ala barika da ni sheikh muhammadul muniru sɔrɔ ye ni an ko an bɛna fɛn fɔ sheikh muhammadul muniru ka wallahi an tɛna ɲɔgɔn faamuya a ka bi parce que ne b'a dɔn a ye anw kɛrɛnkɛrɛn a y'an fusamandiya ta dan n'i ko ala ka ciba hakika i ko sheikh tijani hakika i ko sheikh ibrahima ɲasi hakika anw y'o bɛɛ dɔn ni cɛ min sababu ye o de ye sheikh muhammadul muniru ye parce que n'ale tun tɛ an kun tɛna si dɔn o de kɛra sababu ye ni ka ni mawuludi izunu di ko an k'a kɛ alhamdulillahi rabbil alamina o de ka yamaruya bɛ an bolo wa an bɛ k'o de ka baara kɛ tan dɔn an k'a dɔn k'a fɔ an ye baara minnu kɛ bi n'o ye zikuru minnu kɛra sisan an y'a ɲini ala fɛ ni ala b'a anw zara n'a ye a k'a di sheikh muhammadul muniru ma a k'a bɛɛ bila sheikh muhammadul muniru ka mizani ma parce que ale de kɛra sababu ye ni anw sera ka nin kɛnɛ in sigi an ka foli ni an ka barika da o bɛ n balimakɛ ye ani n kɔrɔkɛ ani jimi ɲɔgɔn n'o ye sheikh muhammadul arabi ye n b'a fɔ n b'a barika da n ka foli ni n ka barika da bi sheikh muhammadul muniru den bɛɛ lajɛlen ye min sera kɛnɛ in kan min ma se kɛnɛ kan an b'u fo an b'u barika da an ka foli n'an ka barika da a bi sheikh muhammadul muniru kanu b'a bɛɛ lajɛlen ye minnu ye kɔw tigɛ ka baw tigɛ ka wuli ka na ko sheikh muhammadul muniru ka yamaruya don an b'u fo an b'u barika da kɛrɛnkɛrɛnlen yan na Côte d'Ivoire an b'u fo an b'u barika da u bɛ nin kɛnɛ in kan yan nɔ o mɔgɔ caman Burkina b'o cogoya la an b'u fo an b'u barika da ayiwa maa minnu bɛ Mali kɔnɔ minnu bɔra yɔrɔ jan na ani yɔrɔ suru la an ka foli n'an ka barika da bi a bɛɛ lajɛlen ye an bɛɛ lajɛlen kamana guwanen don diɲɛ kɔnɔ yan nɔ bi Maliyɛnw kamana guwanen don Burkinabɛw kamana guwanen don Ivoiriyɛnw kamana guwanen don an t'a dɔn hali an bɛ min kɛ bilen nka anw kana ka na sigi nin yɔrɔ in na k'an dama kasi ala la k'a jira ala la ala e de ye sebaa ye ala e de ye nin tɔɔrɔ in se anw ma wa ala an b'a ɲini fɛ tɔɔrɔ in a bɛ kɔrɔta ka bɔ anw ka cogo min ala e de b'a ɲɛdɔn ala a kɔrɔta i k'a bɔ an kan an y'an dama kasi e la ni seyidina muhamadu hɔrɔma ye wa an b'a dɔn ala b'a kɛ yɛrɛ koyi insha allah anw tɛ se ka fara ɲɔgɔn kan nin yɔrɔ in na abadan k'an hamina kɛ kelen ka ŋaniyaw kɛ kelen ye ka ala deli ala ka tɔɔrɔ kɔrɔta ka bɔ nin jamana ninnu kan ko ala t'o kɛ an b'a dɔn k'a fɔ ala bɛ n'o kɛ insha allah an bɛ aw fo an b'a barika da an b'a fɔ ala ka si ani kɛnɛya ala k'o di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma wa an b'a dɔn k'a fɔ an ka dugawu fana a bɛɛ lajɛlen minɛnen don koyi insha allah maa min se y'a yɛrɛ se yan min se m'a yɛrɛ se yan a bɛɛ lajɛlen ka ŋaniya bɛ an ka foli n'an ka barika da b'u bɛɛ lajɛlen ye wa an b'a dɔn ala b'u bɛɛ lajɛlen muradu dilan nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛlen an ye ɲɔgɔn sɔrɔ shirifuw ka denbaya kɔnɔna la o ye ala kira majamu dɔnkiliw kɛ an ye an karamɔgɔ sheikhul islam sheikh ibrahima ɲasi ye mankutu minnu da walasa ka baara ninnu tɔ kasa diya Allah
شقفنا قلبي ولكن هب من سكن الديار لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 إذا سار خير الناس صرت وراءه وإن هل يوما فالمصير بعيد لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 صفاء ولا ماء ولطف ولا هواء ونور ولا نار وروح ولا جسم تجلى لي المحبوب حقا وقال لي أبرهام عبد الله ادخل هدرتي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 لا إله إلا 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 الله الحمد لا إله إلا الله لله لا إله إلا الله والعبد لا إله إلا الله لله لا إله إلا الله أول لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله آخر لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله ظاهر لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله باطن لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله رحمن لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله رحيم لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله سميع لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله حكيم لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله إلا الله الله لا إله إلا الله الله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله
إلا الله رحمن لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله رحيم لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله تجلي لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله تراقي لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد. حب الخليل جبلة فما صدق قلبي عن هواه ولا مشى تملكني حب الخليل جبلة فما صدق قلبي عن هواه ولا مشى وما زادني قرب الحبيب وعبده ولا أسله في الدار إلا تعاتشا ولو قيل لي يوم القيامة فاختبت هذا الذي تهوى فخذ منه ما تشاء لقلت لهم حسبي من الشيخ نظرة حسبي بها نزلاء وحسبي بها عشاء إن كان حبي للخليل يضرني فيا ربي عجل لي من الدر ما تشاء لا إله إلا الله هو لا إله إلا الله لا إله إلا الله أناه الله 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 لا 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 الله الله لا الله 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 لا الله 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 لا الله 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 لا الله الله لا الله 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 لا الله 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 لا الله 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 لا الله لا الله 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 لا الله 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 لا الله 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 لا الله الله لا الله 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 لا الله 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 لا الله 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 لا الله الله لا الله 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 لا الله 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 لا الله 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 لا الله
يا رسول الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم طلع البدر علينا من ثنية الوداع وجب شكر علينا ما دعا لنا الله طلع البدر علينا من ثنية الوداع وجب شكر علينا ما دعا لله داعي لا إله إلا الله لا إله إلا الله مرحبا يا خير داعي مرحبا يا رسول الله مرحبا يا حبيب الله مرحبا يا أمين الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله الله مزقوا جلد الجهارات أخرجوني من مكاني دون ذنب غير أني حبتها في جناني لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم délégation minnu bɔra jamana kɔkan Côte d'Ivoire Burkina olu fana ka foli lasera kɛnɛ in kan. Ne tɔgɔ ye Bajaki Kamara ne yɛrɛ ye malien ye ka bɔ Segu Duguninkɔrɔ nka Ala ye ne sigiyɔrɔ bɛn Burkina ma ni ye ne ni n ka délégation ye yan ani an ka seko diɲɛ ko bɛɛ n'a sababu ne fa ye dɔnnibaa ye mɔkɛ ye dɔnnibaa ye ni mɔkɛ miniji banna i fa miniji banna e min y'a den ni mi banba i ka miniji bi yɛrɛ fana doya ka da mun kan dɔnnibaa de bɛ bɔ dɔnnibaa la dɔnnibaa bɛ bɔ dɔnnibaa la ni den min kɛra sɛbɛmaa ye i bɛ sɛbɛ sira ta i fa nɔ na a taara tamarisiw turu anw fɛ Burkina a falenna nana n'o mɔw de ye ka n'o jira a la o da la Seko Abdala a taara tamaro turu anw fɛ Burkina tamaro in nugura nana o de jira a la maliyɛnw maa dɔ mɔkɛ bɛ kɛ dɔnnibaa ye nka den b'a tɔgɔ tiɲɛ maa dɔ fa bɛ kɛ dɔnnibaa ye a mɔden b'a dawulaw tiɲɛ da la Seko Dawula ye Muhamadu Tubi anw fɛ yen o de ka ca bana si
an ka seko a ye sekoya minɛ jɔnni bolo da la a y'a minɛ ale de bolo k'ale de bila tijaniya ɲɛfɛ anw fɛ Bɔbɔjulaso a bɛ daminɛ anw fɛ don min anw bɛ ga kelen nka bi n'i sera anw fɛ carré in fara de an ye maaw de tila ka dɔw to yen bɛɛ tɛ se ka na a sababu bɔra ale la nin da o ta anw fɛ a bɛ maa min hiji anw fɛ seko bɛ maa min hiji anw fɛ anw da hakɛ dɔn ka kɛ tijaniya ye kabini anw da ɲɛdɔn n'u ko tarabiya ye anw nana dɔn ko fɛn min ye tiɲɛ ye o de ye nin ye sabu hali n'i b'i sa n'u ko la ilaha illallah muhamadu rasulullah k'a don i da n'i tɛ tijaniya ye i ɲɛ tɛ se k'a fɔ o maa min dɔrɔn bɔ kafiriya la k'anw bɔ kungo kɔnɔ k'anw don sira kan n'o ka malulu sera anw bɛ délégation wuli an n'an ka seko ka na seko ba fɛ ka na dugawu ɲini a fɛ a ka dɔn k'a ye jiri min turu Burukina ko jiri in a nugura o maaw de nana ka na yɛrɛ jira a la a ka dugawu k'an ye tun o de ye anw fana bɔ Burukina anw n'an ka seko n'o ye Kɔnɛ o de y'anw ka seko ye ale de y'a tijaniya minɛ ale tijaniya de minɛ ale bolo seko y'a minɛ jɔnni bolo a y'a minɛ ale de bolo d'Ala de bolo n'o y'an ka seko ye b'a ye yan nin y'anw nakun saba de ye yan nka anw ka jiri de nugura bi ɲumanya ka di kojugu an bɛɛ ye silamɛ nka anw tɛ silamɛya yɛrɛ ɲɛdɔn kosɛbɛ an kun misali dɛ nka anw kun t'a ɲɛdɔn anw y'a ɲɛdɔn jɔnni ka kabila kɔnɔ Mahintɔma n'o ye kira mɔden ni maa min t'a dɔn ni nin kɛra maa min balima ye Ala y'i sɔn balima ɲuman na n'a kɛra i teri ye Ala y'i sɔn teri ɲuman na n'a bɔra ka kabila kɔnɔ ni kabila kun bɛ suli a kun kɔrɔtara Ala b'i dɔnni di maa ma dɛ nka barika tigi la dɛ kuranɛ ko tɛ k'a kalan nka a b'a ka tawsiri walahi ni barika t'i la n'i ba tɛ muso sɛbɛ den ye bilahi t'i bila mɔɔw ɲɛ nka anw ka kɔrɔ fɛ n'i sera k'a minɛ Burukina ka taa bila Abidjan ka taa bila Niger n'i sera yen don dɔ a bɛ fɔ ye ko seko anw tɛ dala dɔ la anw bɛ ko seko n'i ye min ɲini b'o de sɔrɔ wa anw nana o de kɔmasegi la ni maa ye to dun n'i fara kan ka fɔ k'a barika wa anw nana kɔmasegi la anw Burukinabew de nana ka na a ka ɲuman dɔn ka n'a ka ɲuman barika da kɛ faso ka bɔ a kalama a kɔrɔw k'a dɔn a baw k'a dɔn a dɔgɔw k'a dɔn a jɛɲɔgɔnw k'a dɔn tarabiyaden cɛman n'a musoman bɛɛ ka bɔ a kalama bɛɛ k'a dɔn k'a bɛ baara de la maa b'i si ka i ka dɔnni baara la i bɛ ka alimami ye i tɛ maa tuubi ni nin dara anw fɛ yen nin bɛ cɛw de tuubi ka musow tuubi n'a taara anw fɛ yen maa min bɛ jɔ ala de la tuubili kosɔn a bɔra yen don ko a ye cɛ min ni muso min tuubi o dɔw nana an bolo yan nka ne ye alimami ye ma se ka maa kelen tuubi k'e ye alimami ye k'e ye karamɔgɔ ye e yɛrɛ ma se ka maa tuubi e yɛrɛ tuubilen tɛ fɔlɔ a y'anw ka seko kisi o tɔɔrɔ ma o la sa anw nana ka na foli kɛ ka n'a waleɲuman dɔn an n'an ka seko ale de y'o kɛ seko ye o y'a minɛ ale de bolo anw fana y'a minɛ o de bolo o de kɛra sababu ye k'anw bɛɛ fana se yan n'o ye Abulaye Kɔnɛ n'an ko seko an ka karamɔgɔkɛ don nka o y'a minɛ jɔnni bolo an ka seko ba Hayidara kira mɔden maa n'o titire dɛ i ye nin de ɲini dɛ wa san wɛrɛ an b'a ɲini Ala fɛ n'an min na a bɛ tɛmɛ nin kan inshallah a ye nin duru anw fɛ yen wa an nana an bɛ Alahu taala deli kuranɛ minnu kalanna zikiru minnu kɛra Ala kofɔ caman minnu kɛra ani kasida minnu dara Ala k'a kɛ nɛɛma ye ka don an ka jamana in kɔnɔ k'a kɛ basigi ye ka don an ka jamana in kɔnɔ Ala ka nin kɛnɛ in ɲɔgɔn caya san nataw ta Ala ka olu fana yira an ni aw bɛɛ lajɛlen na wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu Ae bonne ne gramoje mina kuma wili balila be manga